أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين an bɛ Ala fo ka Ala barikada. Foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn k'a di fɛn fɔlɔ min ma, o ye Ala ye. Bari a diyara Ala ye bi an ka sigi kanubaw ɲɛfɛ ani maliyɛnw ɲɛfɛ ani Mali n'a dafɛ jamanaden Sɛki denw kanubaw bɛ yɔrɔ yɔrɔ. Ala de y'a kanu bi an ka sigi bɛɛ ɲɛfɛ ka se ka dakuruɲɛ fila fɔ. An b'a ɲini Ala fɛ, bi ɲɔgɔn caman bɛ Ala bolo, Ala k'o fana fara an siw kan. Ɔ Ala folen kɔfɛ, an bɛ nɛɛmɛ ɲini a fɛ a k'o suuru Ala kira kan min ka fisa danfɛn bɛɛ ye, i komi Ala ye an yamaruya cogo min k'an ka sɔli Ala kira kan. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ plateau min sanfɛ, Kati 24, an b'a k'a daminɛ directeur la, an ka foli b'a ye, Amadu Cɛba, ka taa se technicien Mohamed ma, Sɛni Kulubali, an baarakɛɲɔgɔn don, an b'a fo. Maa o maa bɛ Kati 24 sanfɛ k'i bɛ baara kɛ, an ka foli bɛ bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ma. Ɔ maaw folen kɔfɛ, kanubaw bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, k'a daminɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, maliyɛn bɛ fan o fan, maliyɛn bɛɛ ka foli ye nin ye. Ɔ maliyɛnw folen kɔfɛ, an bɛ Mali ɲɛmaaw fo, n'o ye Mali mara bɛ minnu bolo bi, an ka foli b'u ye k'a ɲini Ala fɛ, Ala k'u fanga se, Ala ka Mali dɛmɛ, Ala k'an sago d'an ma, Ala n'Ala kira bonya, sɔli ala rasul. Alhamdulillah, a denkɛ don, Banikɔ Musa Sikoka ani Malefiya tana. Malefiya ye sababu ye. Ala ye diɲɛ da dɔɔni wa, Ala bɛ diɲɛ wuli dɔɔni, san finna, san nana dɔɔni wa, su kora, dugu jɛra dɔɔni. Ala ye diɲɛ da sababu wa, Ala bɛ diɲɛ wuli sababu. An b'a ɲini Ala fɛ, sababu ɲumanw, Ala kana fɔ olu kɔ. Ɔ n y'o de fɔ waati bɛɛ, Ala ye hadamadenya da k'a tila ka taa tilayɔrɔma damadɔ. Hadamadenya dara fɛn fila kɔnɔ. O ye fɛn jumɛn ye? O de ye su ani tile ye. Ɔ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ, hadamaden bɛɛ lajɛlen b'i ka mouvement k'o de kɔnɔ. Alahu taala ye hadamadenya da nin cogo in na: ni su kora, an b'an lafiɲɛ bɔ, ni dugu jɛra, an bɛ wuli ka balow ɲɛɲini ani affaire wɛrɛw. Ɔ Ala ye ɲɛnamaya da tan. Ɔ waati fila min filɛ, Ala tilala ka na bɔli kɛ o waati fila in kɔnɔ tuguni, a ye kelen. Ɔ dɔgɔkun kelen, n'i y'o jate, o waati 7, n'i y'a lajɛ k'a daminɛ jumasi ka taa ntɛnɛn la, ni k'a ta tarata, araba, alamisa, juma, fo ka se samedi ma, ɔ dɔgɔkun tile 7, Ala y'o bɛɛ foti ka bɔ waati fila min kɔnɔ, o de ye su ani tile ye. Ɔ o de bɛna caya ka kɛ jumɛn ye? Ka kɛ kalo ye, ka bɔ kalo la ka kɛ san 1, san 10, san 20, san 100, san 1000. Ɔ Ala ye ɲɛnamaya da nin cogo in na. Ɔ n'i ye hadamadenw ka ɲɛnamaya lajɛ, hadamadenw ka ɲɛnamaya fɔlen don ɲɔgɔn kɔ. Ala ye diɲɛ da de k'a kɛ dɔ bɛ na, dɔ bɛ taa, dɔ bɛ na, dɔ bɛ taa. Ala ye ɲɛnamaya kɛ tan k'a daminɛ diɲɛ da waatiw fo ka se bi ma. Ala ye maabaw da ka dɔnnibaw da. A ye dɔnni da ka tila ka dɔnni fana tila. N b'a fɔ yan waati bɛɛ, Ala ye dɔnni da k'a tila k'a kɛ tilayɔrɔma naani de ye. Ɔ tilayɔrɔma naani ye jumɛn ye? O de ye bayanu ilimu, ilimu zahira, ilimu batinu, ilimu ni hakika. Ala ye dɔnni tila ka kɛ nin tilayɔrɔma naani ye. I mana kɛ dɔnni sugu o sugu kɔnɔ, ni dɔnni tilayɔrɔma naani, i tɛ bɔ nin kɔnɔ fiyewu. Ɔ n'i y'a jateminɛ k'a filɛ, ilimu zahira, o ye dɔnni kɛnɛkanta ye, maaw bɛ wuli ka t'o ɲini. Bayanu ilimu, Ala y'o jɛya bɛɛ ye ko ye wasa kɛ. Ilimu ni hakika, Ala y'o da maa la, maa ka kalan tɛ min s'i ma. Ala ye maa dɔ da k'a fɔ n ye nin kanu ka nin dɔnni in k'a la. A tigi ko diyara ye o, a ma diya ye o, i bi da la de k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la, hali ni karisa man di ne ye, nka Ala ye nin dɔnni in d'a ma, tiɲɛ yɛrɛ la, a b'a dɔn. O ye ilimu ni hakika ye. Ɔ ilimu ni batinu, i bɛ taa dɔnnibaa fɛ yen, i bɛ se k'i si bɛɛ kɛ dɔnnibaa fɛ baara la, i bɛ se ka san 10, san 20, i b'o k'a fɛ yen, i b'a ka baara bɛɛ kɛ, i mago bɛ dɔnni min na, o de ye ilimu ni batinu ye. Ɔ ilimu ni batinu filɛ sa, Ala m'o dɔnni kɛ bɛɛ la. Ɔ dɔnni b'an fɛ yan farafinna cogo min, a bɛ farajɛla o cogo la, o bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ. Bayanu ilimu fana, o b'o cogo la. Ilimu ni hakika, o fana b'o cogo la. Nka n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ, nin dɔnni naani bɛɛ lajɛlen na, ilimu ni hakika man ca dɛ. A bɛ fɔ maa minnu ma ko savant, n'i y'a mɛn ko savant dɔrɔn, o ye dɔnnibaaba de ye, Ala ye maa min suganti ni dɔnni ye. Wa dɔnni min yɛrɛ don, ale yɛrɛ ka kalan tɛ koyi, Ala y'a da de k'a don a golo la k'a fɔ n ye karisa kanu ka nin k'a la. Ɔ n'i y'o dɔnni na ye, o dɔnni na belebeleba dɔ tun ye jumɛn ye? O ye hadamaden dɔnni ye, ka hadamaden ye dɔrɔn ka maa dɔn, ka taamasiyɛn dɔn, ka ko dɔn, ka ko kɔrɔ dɔn. O dɔnni dɔ tun ye jumɛn fana ye? O tun ye sugonkan ye. Maa min bɛ sugo dɔn, o tun ye savant de ye. Ɔ Ala y'o dɔnni ninnu kɛrɛnkɛrɛn k'a di maaw ma, maa minnu bɛ se ka diɲɛ bɔ dibi la. A dɔnniw caman bɛ yen, a ka ca. N'i y'a jateminɛ k'a lajɛ, technologie minnu filɛ an fɛ yan nin ye, création wɛrɛw tɛ, ninnu bɛɛ dilanna ka bɔ Ala ka danfɛn dɔw de la. I ɲɛ bɛ mɔbili la, i ɲɛ bɛ moto la, i ɲɛ bɛ so kura minnu jɔlen na, i ɲɛ bɛ avion la, i ɲɛ bɛ fɛn o fɛn la ko hadamadenw ye création kɛ n'a ye, nin bɛɛ lajɛlen dara ka bɔ fɛn minnu na, a bɛɛ ye Alahu taala ka danfɛnw de ye. O kama Ala ye hakili di maa min ma, i b'a ye o bɛ bonya segin Ala ma. An b'a ɲini Ala fɛ, an ka bonyaw an y'a to Ala bolo, ka tila ka tanu segin Ala ma, Ala min y'an da ka hadamadenw ladiya ni nin dɔnnibaw ye. Bari Ala ye hadamaden ladɔnniya fɛn na a kun tɛ min dɔn. N'i y'a jateminɛ k'a lajɛ, bagan si tɛ ladɔnniya, saga tɛ kala, misi tɛ kala, ba tɛ kala, sɛ tɛ kala, yirisun jɔlen tɛ kala, kulu jɔlen tɛ kala. Ninnu bɛɛ ye danfɛn ye Ala fɛ, Ala y'olu dan n'u ka dɔnni ye. Hata ka fɔ ka taa se jɛgɛ minnu bɛ ji la, nin si tɛ kala dɔnni na. Nka hadamaden ladɔnniya la de ma lam ya alam, fɛn na a kun tɛ fɛn min dɔn. Alahu taala de ye hadamaden ladɔnniya. Ɔ, n'i y'o dɔnni ta k'a lajɛ, o bɛ tila de ka na tila yɔrɔma naani, komi n da sera min ma sisan. Ɔ, alhamdulilayi, bi an bɛ kuma la fɛn min kan, an bɛ fɛ k'an da don fɛn min na bi, o de ye bangedon ye. Halisa hadamaden ka don, i nana diɲɛ na ka bɛn don min na, a n balimaw, o ye koba ye dɛ. N'i nana diɲɛ na ka bɛn tɛnɛ ma, ka bɛn tarata ma, ka bɛn araba ma, alamisa ma, juma ma, samedi ma, n balima silamɛw, Ala ye i kɛrɛnkɛrɛnya ni fɛn dɔ ye. Wala don bɛɛ ni a sababu don. Ala ye diɲɛ da nin cogo la. Ala ye diɲɛ da, don bɛɛ ni a sababu don. Wa adamadenya bɛɛ ni a baara don don, adamadenya bɛɛ ni a tabiya don don. Ala ye adamadenya da nin cogo de la. I bangera ka bɛn ni don min ye, kana tulon k'a la dɛ, o tɛ tulonkɛ don ye. An b'a daminɛ don jumɛn na? O ye don kuntigi ye, n'o ye Ala kira ka don ye. Danfɛn bɛɛ dara kira min kanu kama, Ala y'a kanu Ala kira ka na diɲɛ na ka bɛn ni don jumɛn ye? O de ye ntɛnɛn ye, o de ye lundi ye, o de ye ntɛnɛn don den ye, o ye ngalen denw ye. Maa minnu bangera ntɛnɛn, o ye Ala kira ka don ye, olu dolo bɛ komi Ala kira. Ɔ, taamasiyɛn damadɔ bɛ ntɛnɛn den na. O taamasiyɛn dɔ ye jumɛn ye? Maa minnu mana bange lundi, i b'a sɔrɔ u ka fari da la kosɛbɛ, u tɛ foyi tololi. Ni fɛn dɔ nan'u ma n'a bɛna kɛ sababu ye ka don gasi la, walima i ye fɛn dɔ munumunu ka n'u ma, u b'a bara ci ye ka Ala ta f'i ye, u t'i ɲɛda filɛ. Ala ye tɛnɛndon denw da o cogo la. Ɔ, danni kɔfɛ, Ala tilala k'o fariya in denw ma, mɛ Ala m'u kɛ mɔgɔ dusukun gɛlɛw ye, Ala m'u kɛ maa jugu ye, Ala m'u kɛ kɔnɔnamaw ye. Fɛn min b'u kɔnɔ, f'u bi pressé de. A kuma kɛra e min kɔfɛ, e ka se ka na a k'a kuma fɔ. N'i nana dɔrɔn, a b'i ta o yɔrɔ bɛɛ k'a kuma fɔ. N'aw ye fɔ ka bɛn k'a la, o y'ale ta bannen, ale b'a ta minɛn sigi. Mɛ ntɛnɛn den lafiya man di, bari dalamɔgɔ don, bɛɛ b'a kɛ awa mɔgɔ farima ye, bɛɛ b'a kɛ maa jugu ye k'a sɔrɔ maa jugu tɛ. Ala ye adamadenya da nin cogo la. Maa minnu bangera lundi, olu ka don y'o ye. O tɛmɛnen kɔfɛ, maa minnu bangera ka bɛn tarata ma, n'o ye mardi ye, tarata don denw, n'i y'a ye Ala ye danni kɛ, a ye garisɛgɛ da ka garisɛgɛ tila don fila ani ɲɔgɔn cɛ, don tɔ bɛɛ b'a sɔrɔ don fila in fɛ. O ye don fila jumɛn ye? O de ye tarata ani jumasi ye. Ala ye garisɛgɛ tila nin don fila de ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ, minnu bangela tarata, a bil'i kunna k'a fɔ e bangela ka bɛn ni masa dɔ ka don ye. O ye masa jumɛn ye? O de ye masa Zurukaranɛni ye. Masa Zurukaranɛni, Ala ye se d'ale ma, ka mara d'a ma, ka hɛrɛ k'a ye. Nafolo biɲɛkolo falenna cɛ min kun na, o de ye masa Zurukaranɛni ye. Ale ye diɲɛ mara ka mara kɛ diɲɛ kɔnɔ a n'a kɔnɔfɛnw na, ka tila ka marali kɛ fo kɔgɔjiw bɛɛ kɔfɛ. Ala y'o d'ale ma. Ɔ, tellement Ala ye se d'a ma, don dɔ a y'a ye, tellement Ala ye se d'a ma, a yɛrɛ y'a laɲini Ala fɛ, a ko: Ala, n bɛ fɛ i ka waati di yan, hali n'a kɛra tile kelen dumuni de ye, n ka se ka danfɛn bɛɛ la dumuni don kelen. Kurutugu b'a fɔ cogo min, o kɛra kumana min na, Ala ko: Zurukaranɛni, i n'i ka masaya bɛɛ, i ye ne ka jɔn de, i tɛ se. A ko: ne Ala bɛ dɔnni kɛ dugukolo jukɔrɔfɛn na. U b'a fɔ cogo di? Les globules rouges et globules blancs, o bɛ kɛ mɛnɛmɛnɛni ni dugumɛnɛ minnu joli la. A ko: ne Ala ɲɛ b'a la, wa ne de b'a dɔn. A ko wa bɛɛ masaya bɛ ne Ala de bolo. A ko: masa Zurukaranɛni, ne k'i bɛ danfɛn bɛɛ dɔ dumuni, a ko i bɛ sɔn ka ɲina dɔ kɔ dɛ. Zurukaranɛni ko, a ko: Ala, n y'a ɲini fɛ i k'a sariti di yan, n bɛ fɛ k'a kɛ. Ala ko: baasi t'a la, sira bɛ yen. O yɔrɔ bɛɛ, a ye dɔgɔkun kelen de kɛ, a bɛ ka dumuni labɛn. Dɔgɔkun kelen a bɛ ka dumuni labɛn, ko danfɛn bɛɛ, k'a bɛ fɛ k'u bɛɛ la dumuni tile kelen. Kumana min na ni Ala y'a latigɛ boli ni dɔgɔkun kelen dafara, a ye dumuni fara ɲɔgɔn kan tuma min na ni k'a da, o kɛra waati min na, a ye ci bila danfɛn bɛɛ ma. A ko: a ye danfɛn bɛɛ wele ka na, n bɛ fɛ ka bɛɛ la dumuni tile kelen. O b'o kuma la yɔrɔ min, Ala ka jɛ ani Ala ka yamaru kɔnɔ, tinɛni kelen y'i pan ka bɔ ji la dɔrɔn, a ye dumuni kuru bɛɛ lajɛlen falo n'a da ye ka jigin n'a ye ji kɔnɔ. A o kɛra yɔrɔ min na, masa Zurukaranɛni, a ye sujuru bi Ala ye. A ko: Ala, e de ye masa kelen, ne y'i ka jɔn de, n bɛ yafa ɲini i fɛ. Ala ko Zurukaranɛni ma, a ko: mɛnɛmɛnɛni senkan, ne Ala de b'a mɛn. Sama fanga, ne de b'a dɔn. A bɛ sa waati min, ne de b'a dɔn. N ka dannifɛn hakɛ, ne de b'a dɔn. Min bɛ ji kɔnɔ n b'a hakɛ dɔn, min bɛ gɛlɛ kan n b'a hakɛ dɔn, min bɛ fufu a disi kan ne Ala b'a hakɛ dɔn, wa min bɛ pan kama na ne Alahu taala de b'a bɛɛ lajɛlen hakɛ dɔn. A ko wa a bɛɛ lajɛlen balo sirilen don ne Ala de la, n tɛ ɲinɛ a si kɔ seconde kelen. Wa n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ, o masa Zurukaranɛni, Ala ye se d'u ma ka hɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'u ye. Ala fana sɔnna u ka bange ka bɛn ni don jumɛn ye, o de ye tarata den ye. Ɔ ni maa minnu bangela tarata, sigi a kan k'a fɔ i dolo bɛ masa dɔ de ka don kɔnɔ, o de ye Zurukaranɛni ye. Ɔ n'i bɛ fɛ ka masaya n'a dawula sɔrɔ sa, i kan ka fɛn jumɛn kɛ? I bangela don min, i b'i ka bangedon saraka bɔ. Taratadenw ka wolodon bɛ saraka ni misi ye, a bɛ fɔ misi dɔ ma ko wulɛmɛ, sangaba bilenman, o de y'a bamanankan ye. Ɔ wulɛmɛ misi min filɛ nin ye, ni Ala ye se k'i ye, n'i sera k'o wulɛmɛ misi in saraka bɔ, o y'i ka bangedon saraka bɔlen ye. N'o kɛra, i b'i bolo don ko ko la sa, Ala b'o ni sababa bɛn. Bari alisilamɛw, diɲɛ ye sababu ye. Ɔ bangedon min n'an b'a filɛ, muso jigiyɔrɔ la den na, fɛn damadɔ bɛ yen u kan ka jateminɛ. O kama kodɔnbaa de tun bɛ muso jigin fɔlɔ. Den dɔw bɛ jigin, n'a jigira i b'a ye foroko dɔ kɔnɔ, f'u bɛ foroko ci ka bɔ den da la ka sɔrɔ k'a labɔ k'a da. Ɔ min filɛ nin ye, a bɛ fɔ o de ma ko cɛya fini. N'o yera den min na, n'i y'o ye den min na kaban, foroko yɛrɛ ko tɛ bilen dɛ, k'a ye k'a bɔra foroko kɔnɔ, o den kan ka labɛn. N'o labɛnna a ka ko la, o b'a si kɛ diɲɛ kɔnɔ a ka masaya la fo ka se a ka saya ma, maa tɛ se. Balimaw, ko ninnu tɛ gansan ye dɛ. Ɔ den dɔw bɛ yen, i b'a sɔrɔ a bɛ na, i b'a ferekelen ye juru la, olu bɛɛ ye dawulatigiw natɔ. A dɔw bɛ fereke u yɛrɛ barajuru la, u bɛ fereke a la, kabako dan don. N'i y'o ye den min na, o ye masa dɔ nalen de ye. N'o den ka ko ladilala, o b'a ka dawula kɛ dugukolo sanfɛ. Ala tɛ foyi kɛ gansan. Ko ko ni Ala y'a kɛ, kɔrɔ dɔ b'a la. Ala ye diɲɛ da ka fantan da ka faama da, mɛ kɔrɔ b'a bɛɛ la. A ye diɲɛ da fana ka sababu da. A ka latigɛ bɛɛ dalen kɔfɛ, a tilala k'a fɔ adiuni astajibu lakum. A ko a ye ne Ala wele, n bɛ aw jaabi. Ala taala de ye nin fɔ kuranɛ kɔnɔ. Donc o b'a yira kan an na k'a fɔ adamadenya ni sigi tɛ bɛn dɛ. Maa dɔw bɛ yen, Ala ye adamaden da k'a kɛ sugu saba ye. Kelen bɛ yen, o kana tu kɛ, o kana ta kɛ, kab'o mana diɲɛ na, Ala y'o dakan da k'a ban. N'o nana dɔrɔn, o bɛ n'i si kɛ nafolo. O dɔw ka signature kelen, o bɛ miliyɔn caman de cɛ tile kɔnɔ ten k'o bila a ka kɔnti la. Ala y'o maaw da. A ye maa filanan da, a ko n'i ma wuli k'i ka sababu ɲɛɲini, e n'a ti bɛn fiyewu. N'i ma wuli k'i ka sababu ɲɛɲini, i b'i si kɛ fantanya la fo ka taa s'i ka taa don ma alikiyama. A ko i ti foyi sɔrɔ diɲɛ na yan hɛrɛ kelen na. O tɛmɛnen kɔfɛ, a maa sabanan, Ala y'o da, i bɛ taa sɔrɔ Ala ye balima kelen k'o la, a bɛ se kuru bɛɛ kɛ balima in ye, ka tila k'a fɔ n y'e da, e ka garisɛgɛ diɲɛ na yan, n y'o fara i balimakɛ ta kan. Ala tɛ foyi kɛ gansan. A ko n y'o fara i balimakɛ ta kan. N'i ni balimakɛ in bɛnna, a b'i ni sawaba bɛn, a b'i don da la. Nka n'i ma balimakɛ in, ni n'a ma bɛn fiyewu, f'i y'o kɛlɛ k'o k'i jugu ye, k'a sɔrɔ Ala ye se bɛɛ d'a ma, a k'o kuma e b'i si kɛ sa nagasilenya la, e tɛ bɔ i yɛrɛ la fiyewu. Ala y'an da k'an kɛ nin maa sugu saba de ye. Wa nin bɛ munumunu an bɛɛ de ni ɲɔgɔn cɛ ila yomi dini, fo ka se alikiyama ma. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an sɔn hɛrɛ la. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ don min na, o ye tarata ye. An bɛ taa araba la. Maa minnu bangela araba don, o ye nabila Musa ka don ye. N'i bangela araba, i bangela nabi dɔ ka don na, n'o ye nabiyulahi Musa alayhi salam. N'i y'a jateminɛ k'a lajɛ, Musa, Awa, Isa, Mariyama, olu bɛɛ lajɛlen ka don ye don jumɛn ye? O de ye araba ye. O kama arabaden ye dakantigi ye, mɛ a kungo ka gɛlɛn kosɛbɛ. Nka dɔnni ta fan fɛ, kan'i yɛrɛ sɛgɛn. Ala ye arabaden ni kunkolo min da, a bɛ fɛn dɔ kɛ dugukolo sanfɛ, maa se t'o la. N'a y'i ja arabaden kan'a bolo minɛ ka taa don kalan na, a bɛ fɛn dɔ k'a yɛrɛ ye. A bɛ fɛn dɔ k'a yɛrɛ ye, o ye Ala ka daka ye. Jango ni maa min y'i ta bolo minɛ ka taa don kalan na, dɔ bɛ fara o ka dɔnniya kan. Ɔ Ala ye arabadenw da tan. N'i b'i fɛ k'a don masaya sɔrɔ, bari nabila Musa, n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ, nabila Musa sɛgɛra kosɛbɛ. A sɛgɛra a ka kiraya la. N'i ye kuranɛ yɛrɛ lajɛ k'a daminɛ a daminɛ ka taa s'a laban na, nabila Musa tɔgɔ hakɛ min bɛ kuranɛ kɔnɔ, a ka ca dɛ, a ka ca dɛ. Ale kelen dun tɛ Ala ka kira ye, nka a ye sɛgɛw caman ye. Ɔ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ, nabila Isa alayhi salam, ale fana b'o cogo la. Ninnu si tɛ bɛɛ ye maaw ye, maa minnu n'u y'u ka ɲɛnamaya kɛ u sen kan, u y'u ka ɲɛnamaya bɛɛ di Ala ma k'a kɛ Ala wele la ka si maaw ma. Dɔw yɛrɛ nana n'a ye k'a fɔ nabila Musa, a ko a y'a tile kɛ, a ma muso furu. A ko bari n'ale ye muso furu, a bɛ n'o tɔɲɔ, a bɛ don Ala gasi la. Ɔ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ, nin bɛɛ ye kɔlɔlɔw de ye. Ɔ an ba Mariyama, o b'o cogo la. Ale fana ye gɛlɛya min kɛ, o ma dogo dɔnnibaaw la, bɛɛ b'o dɔn. Ɔ nabila an ba Adama, awa an ba Awa, n'o ye Hawawu ye, an bɛɛ ba ye musoba min ye, n'ale bɔra an fa Adama kinifɛ galaka la, olu bɛɛ lajɛlen ka don ye nin don ye. O b'a yira k'a fɔ don in ka gɛlɛn kosɛbɛ. Mɛ n'i ye don in jateminɛ k'a lajɛ, Ala ye hikima da dugukolo sanfɛ ka bɛn ni don min ye, o de ye araba fana ye, n'o ye dɔnni ye. Ala ye dɔnni da, ilimu da dugukolo sanfɛ don min, o kɛra ka bɛn ni araba ye. Ɔ n'i bangela araba, a bɛ fɔ misi dɔ ma ko sabugu. Ni Ala y'i dɛmɛ k'o se k'i ye k'i wolodon saraka bɔ, baara banna pewu, i b'i ka masaya kɛ. Nka arabaden ka nafoloko, Ala k'an dɛmɛ don, n'o tɛ a ma nɔgɔ dɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka bɔda k'an ye. O tɛmɛlen kɔfɛ, an bɛ taa alamisa la. Ni maa minnu bangena alamisa, olu dolo bɛ tasuma kan. Maa minnu bangena alamisa, n'i y'i ka ɲɛnamaya ɲɛɲini, i b'i sago sɔrɔ dugukolo sanfɛ. Nka n'i m'i ka ɲɛnamaya ɲɛɲini, ni alamisaden ye cɛ ye, i b'a sɔrɔ ale ni musow bɛ jɛ, ani musow ka di kosɛbɛ. Mɛ n'a ka furu waati sera, muso kelen sɔrɔli k'o sigi a kun, baara don dɛ. A musomannin b'o cogo la, cɛ kow ka d'a ye. Mɛ n'a ka furu waati sera, ka se ka cɛ kelen sɔrɔ ka sigi o kunna, o de bɛ kɛ baara ye o bolo. Don in bɛɛ n'a da don don, wa Ala ye don in bɛɛ da fana, a bɛɛ ni a dakan de don. Alamisadenw b'o cogo la. Ɔ dɔnni kelen bɛ alamisa kɔnɔ, min n'o di alamisaden bɛɛ ma. Ni Ala ye alamisaden kɛ maa min bolo, k'a fɔ a dakan gɛlɛyara, bari maa dɔw bɛ yen, o dakan bɛ gɛlɛya, o tɛ dɔwɛrɛ ye, o danbɛlɛkɛ in di. Danbɛlɛkɛ bɛ adamaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔ. Ni dakan gɛlɛyalen dɔrɔn, danbɛlɛkɛ de don. A ka teli ka kɛ don fila la, o ye alamisaden ani samediden. An bɛna se samedi ma. Ɔ ni alamisaden bɛ maa min bolo k'a ka ko gɛlɛyara, k'i ma ɲɛ sɔrɔ a ma fiyewu, taa bololanɛgɛ dilanlaw fɛ yen. A bɛ fɔ nɛgɛ dɔ ma ko nɛgɛfin, dɔw b'a fɔ a ma ko tɔnɔmi, nɛgɛfin de don. Ɔ i bɛ nɛgɛfin ɲini dɔrɔn k'a don a tigi bolo la. A kɛra bolokan ye o, a kɛra bolokanden ye o, i b'a ɲini, i b'a don a bolo la. N'o kɛra, danbɛlɛkɛ min b'a kɔ, o yɔrɔ bɛɛ a bɛ falen ka kɛ ɲuman ye. Bololanɛgɛfinma, an y'o di bɛɛ ma. Ni alamisa den b'i bolo, e ka taa nin bɔ, i k'a don a tɛgɛ la bani. Mɛ ni min y'i ta bɔ k'a don a ta tɛgɛ la, n'i y'a ye bololanɛgɛ in tɛ ka tɛmɛ semaine kelen kan, a bɛ tunu, i taara dɔ wɛrɛ ɲini ka na, a bɛ ka tunu, i b'o jɔ, i b'o ko ɲɛɲini. O b'a yira kunnafɛn b'o kɔ. Maa dɔw yɛrɛ dolo tɛ sɔn fiyewu bololanɛgɛ la, o ye dakan cogoya ye. N y'a fɔ n ka émission na ka tɛmɛ, don bɛɛ man ka bololanɛgɛ ni fɛnw don. Ka bololanɛgɛ don i tɛgɛ la, o don b'a dama. Don dɔw bɛ yen, o kan ka warijɛ don. Don dɔw bɛ yen, o man ka warijɛ don. Don dɔw bɛ yen, o bɛ warijɛ don, mɛ sanu bɛ tɔnɔ a la. Don dɔw bɛ yen, o bɛ sanu gansan don. Nka don dɔw bɛ yen, n'o ye sanu don a bolo la ka ban, o y'i ka dawula bannen pewu. N'i ye sanu don i bolo la, don dɔw bɛ yen, n'i ye sanu don i bolo la, o y'i mago salen ye. E mago bɛ fɛn o fɛn la dugukolo sanfɛ, i t'a sɔrɔ. Wa ni ɲani ni tɔɔrɔ tɛ, i ti hɛrɛ fana sɔrɔ. Bari don bɛɛ dabɛlɛkɛ tɛ sɔn ko bɛɛ ma. O kama dɔgɔkun tile 7, kabakoba de b'a kɔnɔ, gindoba de b'a kɔnɔ. Ni maa min sera k'a dɔn, ni Ala y'a dɔnni di maa min ma, i lafiyala dugukolo sanfɛ. Ala ye adamadenya dɔnni de d'i ma. Balima alisilamɛw, o tɛmɛlen kɔfɛ, an bɛ taa don min na alamisa kɔfɛ, o de ye don bɛɛ la kuntigiba ye. Ala ye diɲɛ da, n y'a fɔ waati fila don. Waati fila in, o waati fila in dara ka bɛn ni don min ye, o ye juma ye. Ɔ don bɛɛ fosila ka bɔ o kɔnɔ. Ala ko kalaka samawati wal ardi, a ko sankolo ni dugukolo n y'a da fi sitatil ayami, tile 6 kɔnɔ. O tile 6 daminɛna don jumɛn? O ye jumasi ye. Nka don fosila ka bɔ ɲɔgɔn na ka bɛn ni don jumɛn? O ye juma ye. O ye su ani tile, su ni tile min bɔra ɲɔgɔn na, o bɔra ɲɔgɔn na ka bɛn ni juma de ye. O kama juma ye don kuntigi ye. Don bɛɛ lajɛlen bɔra don jumɛn na? O de ye juma ye. Ni jumaden kɛra cɛ ye, i bɛ se ka ntɛnɛn den furu, i bɛ tarata den furu, i bɛ araba den furu, alamisa den i b'a furu, i yɛrɛ ɲɔgɔnna juma den i b'a furu, samedi den i bɛ se k'o furu, jumasi den i bɛ se k'o furu, baasi foyi t'o la. Nka n'i kɛra ntɛnɛn den ye, n'i bɛ den furu, a kɛ alamisa ye. Tarata den, e ka den furuta, o ye samedi ye. Araba den, e bɛ den jumɛn furu? O ye jumasi ye. Wa jumasi den fana bɛ araba den furu, a bɛɛ b'o cogo la. Ɔ juma den, u bɛ se k'a bɛɛ furu. Wa juma den, u bɛ se ka furu a bɛɛ ma. Don ko kɔni, an ye nin kuma fɔ sa dɛ. Maliyɛnw yɛrɛ, n hakili la maa caman ye nin faamu. Donc Ala k'an bɛn sababa ma. Jumaden, o ye donkuntigi ye. U ka wolodon bɛ saraka ni sangaba misi ye. Ni maa min sera k'a kɛ, i b'i ka denw masaya sɔrɔ. Bari jumadon den, ale kungo ma nɔgɔ. Jumadon den, a cɛ kelen n'a bɛ muso o muso bolo, a bɛ b'a fɔ 2 ni 2 cɛman de bɛ e kelen bolo. A b'o cogo de la. N'a ma wuli k'a jɔ, fa ni ba kɔni, a aw ta ye a kabako dan don dɛ. Mɛ n'aw wulila k'aw jɔ, Ala ko ten, sababu tɛ dɛsɛ foyi la. Ala ye diɲɛ da sababu, wa a bɛ diɲɛ wuli sababu. A y'an bɛɛ da ka na diɲɛ na yan dɔ de kanu kama. O kama ni maa min ye sababu ɲini, Ala b'o tigi ni sababa bɛn. Ala k'an ni sababu ɲumanw bɛn. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ taa don jumɛn na? O de ye fiɲɛ don ye, n'o ye samedi ye. Samedi don, olu ka don sigilen don don jumɛn kan? O ye fiɲɛ di. Olu sigilen don fiɲɛ kan. N'i y'a jate minɛ, a dolo bɛ taa kuma dɔ, a bɛ taa don samedi, awa juma la, kuma dɔ a bɛ taa don jumasi la. Ala ye samedi denw kɛrɛnkɛrɛn k'u kɛ ten. Wa samedi don den, A maa ka dɔgɔ maa min n'a ja sigilen don, fo ni min y'i ka ko ladilan. N'o tɛ garisɛgɛ b'u la, u garisɛgɛ ka kala, o ye kɛnɛya dan ye. Mais a dɔw bɛ hali miliyari sɔrɔ, mais u ja tɛ sigi fiyewu. Mais n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ, o miliyari kelen min filɛ a bolo, a bɛ se ka sɔnni mun kɛ don wɛrɛ, mɔgɔ ka dɔgɔ min bɛ se k'a kɛ. Samedi don den de bɛ, i b'a ye miliyari ko affaire la ten, a bɛ taa da la, a kunkolo t'a dimi, a tɛ miiri a wari yɛrɛ la. A bɛ miliyari ci ten taa maaw la ka t'i da, a t'a miiri ko ko kɛla. Donc samedi denw b'o cogo la. Ɔ, n'i kɛra samedi den ye, i ka saraka ye nɔrɔdi misi de ye. A fɔ misi dɔ ma ko nɔrɔdi, o de ye samedi denw ka saraka ye. A yiriw n'a hayaw bɛ yen, n'i besoin la, i b'a ɲɛɲini, i b'a ɲɛ sɔrɔ fana. Ala k'an ni sababa bɛn. Ɔ, don laban, an bɛ don min ta laban na ka bɔ kuma la, o de ye jumasi ye. Jumasi don den, o fana ye masa dɔ ka don ye. N y'o de fɔ, Ala ye garisɛgɛ da diɲɛ na don fila. A fɔlɔ, o ye mardi ye, a filanan, o ye jumasi ye. Ɔ, jumasi ye masa Solomana ka don de ye. N'i y'a jate minɛ k'a lajɛ, Ala ye mara di masa Solomana fana ma dugukolo sanfɛ Zurukaranɛni kɔfɛ. A ka gɛlɛn a y'a kɛ maa ye dɛ, fana kɛra kafiri masaba ninnu ye. N'o tɛ, silamɛya tariku kɔnɔ, masa Solomana, Ala ye se d'a ma. Masa Solomana n'a ka sɛrɛ kun wulila, tun bɛ so doni, soba 100, faliba 100, falininkuru 100. A bɛɛ kun donilen don fɛn jumɛn na? O kun ye sanu ni lulu ani marijanu ani jamaw. Wa n'a taara se dugu, awa, kungo kɔnɔ yɔrɔ min na, n'u b'u sɛgɛlafiɲɛ bɔ yɔrɔ min, u bɛ bâche minnu turu, u bɛ buguni minnu turu, tantanu, a bɛɛ turu bɔlɔ ye sanu de ye. N'u tun bɛ wuli fana, u tɛ bɔlɔ bɔ bɔ, u bɛ taa k'o sanu bɔlɔw ni fɛnw fililen to yen. Ala tun y'o masaya d'ale ma. Ala tun ye jinɛw mara di Solomana ma, a tun ye adamadenw mara d'a ma, a tun ye danfɛn bɛɛ mara di Solomana ma. O waati, Ala tun ye danni kɛ k'a fɔ ni min sɔnna Solomana ye ka tugu a ka hakilina kɔ, a ko ne Ala, alijinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen don o tigi ye. Ni min banna a la, n b'o tigi fana ɲangata. Ala tun ye danni k'o cogo la masa Solomana ka tan na. O kama, mobiliw ni mansin minnu filɛ an bolo yan, Solomana tile waati la, jinɛw de tun bɛ nin baara kɛ. Jinɛw ye dilanli kɛ masa Solomana ye. U tun bɛ kumafagaw de jɔ ka jiw k'a kɔnɔ, an b'a fɔ o ma bi ko château. A kumafaga dɔw tun bɛ yen, n'a kumafaga n'a ye kɛɲɛ kɛ ka walankata, ji min b'a kɔnɔ, a ji kelen tun bɛ se ka jamana 3 dun. Jinɛw de tun b'o fara ɲɔgɔn kan k'o bɛɛ jɔ Solomana ye. Ala tun y'o di Solomana ma. Ala tilara ka lajali fɛn wɛrɛ d'a ma, a bɛ fɔ o de ma ko fiɲɛ so, fiɲɛ so. Ɔ, dɔnnibaa yɛrɛ dɔw ko ko avion dalilu bɔra o yɔrɔ in na, mais o ye dɔnni wɛrɛ ye. Ɔ, fiɲɛ so min filɛ, Ala tun y'o dalilu d'a ma. N'i y'a jateminɛ, kuranɛ b'a fɔ cogo min na, a ko fiɲɛ so ka sɔgɔmada kelen boli bɛ komi avion ka kalo 3 boli, a ka wulada kelen boli, o bɛ komi avion ka, awa, kalo 3 boli. O b'a yira k'a fɔ ale ka tile kelen boli tun bɛ bɛn avion ka kalo 6 boli de ma, avion minnu b'an ta jamana ni jamana quelques heures. Ɔ, Ala tun y'o dɔnniya di masa Solomana ma. Ɔ, Ala sɔnna o Solomana in fana, o kana diɲɛ na ka bɛn ni don jumɛn ye? O de ye jumasi ye. Ɔ, ni maa min bangera jumasi, i bangera ka bɛn ni masa dɔ ka don de ye. Ɔ, nka jumasi don yɛrɛ, fɛn jumɛn ka di jumasi don yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ? O de ye sanu baara ye. Sanu baara, hali n'i yɛrɛ m'i bolo don a la, mansin se dɔ ka k'i ye ka mansin san dɔrɔn k'a k'i tɔgɔ la, k'a di i balima dɔ ma wali i masurunamɔgɔ dɔ ma, o ka baara k'i ye, n'o tigi y'a tile ye, n'i y'o ko ɲɛɲini, walahi, Ala bɛ fɛn k'e ye sanu baara la, i b'a fɔ ja e tun bɛ k'i tugu. Bari Ala ye sanu ni sanutigi, bari sanu ye jinɛw ka masirimafɛn ye. Ala y'a bɛɛ koro cɛ min ye, o de ye masa Solomana ye. Ɔ, masa Solomana nana ka bɛn ni don jumɛn ye? O de ye jumasi. Ɔ, n'i bangera jumasi, i ka da la k'a fɔ masa Solomana ka don, i dolo b'o de kan, i bɛ Ala ka kira dɔ ka dolo la. Donc jumasidenw ka wolodon, ale bɛ saraka ni misi min, a bɛ fɔ o ma ko amaridi. A misi couleur bɛ i b'a fɔ bugurijɛ. Ni maa min y'a saraka bɔ, a ka ca Ala fɛ, a don dawula n'a masaya, i b'o sɔrɔ. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an bɛn sababaw ma. An ka laɲiniw, Ala k'a bɛɛ sabati. Ala k'o kɛ Ala kira bonya kama, sɔli ala rasul. An y'a kanu kana kalubaw baro. Banikɔ Musa don, Sɛku Amadu ka golokansigi sukokan ani malefiya tɛnɛ diɲɛ ye sababu ye. An b'a ɲini Ala fɛ, sabu ɲuman, Ala kana fɔ o kɔ. Ala k'an sago d'an ma. Jamana ye, Ala k'a basigi. Mali, Ala k'a basigi. Mali dɛmɛbagaw, Ala k'u dɛmɛ. Mali corobaga, Ala k'u coro. Ala ka Mali dɛmɛ, Ala k'o kɛ Ala kira kama, sɔli ala rasul. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu.